agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la ka soja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako temindo ka nyaira mako la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jelen la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma ya fula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube duga u ke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musakaw ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Fleba ni alameba ka obela jele fo ka obela jele walo nyumando biye juma shue babu mi namba sigi bidoya ina sa oye haklina o fale ni kene ya saka seka mawele ulu kana nyefoli ke dugu kono koka nga yano te bamanongo ko dugu blaka salada uliye fala e bi kuluba ka fe Mali chebau ani Mali kele masaw ulu sigiyoro odlana ni kunye la kuluba folo itme yoro mi fo to ka jan jolo no naka bese uyolu beti ka boy to abu fe ya be boy peu awo uya bege babemba cheba firun Elage Martal komi jose sorasi koro aneni mama e jamana kunjika ka jamana kona na falai ka adam ne murwo ketala kana sasimi ma ube buguna tika kungulo obe ni wati na bara ingera mami ve o yanga ministry mbe seko ni dongo kuna betalika nyina nsa no ye seko ni dongo sai anga ngara na anga seko na anga dongo tigla ma o chama bela jire nyan soro kuluba mi Niger premier ministre ale mbe tamana anfe afalai ale fana tube akokene ka nala sona ma sini
ana jaw yira maaw la fala ye u k'a ye k'a dɔn k'a fɔ baara min sigira sen kan kulubakaw fɛ yen fɔlɔ n'i kun yɛlɛ i tun bɛ maa minnu ye n'o ye tubabu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu ka na bɛɛ kɛ maaw b'u yɛrɛ dɔn maa minnu na o de y'a tɔgɔ yɛrɛ kɛ sa min ye Mali kɛlɛmasaw ani Mali cɛbaw o yɔrɔ fila de don Mali kɛlɛmasaw ani Mali cɛbaw olu de kɔni sigiyɔrɔ place ninnu tɔgɔ dara o de la sa Kulubali yɛlɛla i b'olu de bugunatigɛ ye fo ka t'i se palais yɛrɛ ale masurunana fala ye Niger ye premier ministre ale bɛ an fɛ yan taamana a yɛrɛ segira o awɔ parce que ale fana ye Niger premier ministre don sɔrɔ ministre fana don i b'a dɔn k'a fɔ ko AES banki sigiliko kuma min bɛ sen na a kun nana o baara de la a kun mɛnna sa premier ministre fɛ n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maa kofɔlen ye fala ye a taara lajɛ min kɛnɛ kan sa o kɛra Bamakɔ yan o ye k'a yira sa ko AES ale tɔgɔla banki n'o o ye BCID AES ye nin ye ale wolosɛbɛn sɔrɔlen han jamana saba minisiriw minnu bɛ sɔrɔko kunna Mali Burkina Niger u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na a bɛna di jamanakuntigiw ma banki in kan ka baara kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu sigilen don a kɔnɔ maaw bɛ se ka u ka niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na n'a bɛ f'o ma ko action o bɛɛ lajɛlen dan tigɛra min ye jamanakuntigiw ye olu de bɛna sa ka na min ye a walawala u ka lase sen fɛ lase min kan ka kɛ yan yɛrɛ nin kalo in tile 22 n'a 23 kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛna to Asimi ale ye san kelen min kɛ AES ɲɛmaaya la fala ye o ka fori ka bere k'a ta k'a di Burkinakaw ka dankelen ma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye min ye Niger jamana premier ministre ye fala ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bannen nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni miniti 30 ye ale yɛrɛ segira ka taa Nigerkaw fɛ yen min ye Mohamed Lamine Zani ye ani a bilasirala maa min fɛ sa o ye premier ministre Ablaye ye jɛgɛ tɔgɔla don o baabu sigira bi Bamakɔ kɔnɔna na ja an bɛ ka tɛmɛ tuma min k'an to pɔn fitinin sanfɛ Balabugu pɔn an bɛ ka denmisɛnnin minnu ye jɛgɛ lajɛ labɛn de kun don u tun bɛ ka jɛgɛ labɛn baara minnu kan ka kɛ u tun bɛ k'olu de kɛ premier ministre ale de tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔla fala ye ko salen bɛ yen k'u ka bon dɛ zen ta ko an k'an jija an yɛrɛ ka jɛgɛw an ka se k'a kɛ k'an labɔ k'a feere fana min ye jɛgɛ yɛrɛ a maracogo kuraw fɛɛrɛ kura minnu sigilen don a la ani jɛgɛmɔ yɛrɛ baaraw kan ka sigi suguya minnu na sa baabu kɔni ale bɛna tali kɛ o la min ye jɛrɛ ye nin y'a sigi ko 4nan ye ka bɛn ni jamana ɲɛmaw olu ka laɲini ye sabula min ye baara in ye a ka di jɛgɛfeerelaw yɛrɛ ye fala ye nin waati in na daragitigiw ko ka wuli olu nɔfɛ dɛ nin y'a kalo kelen ye minisiri min bɛ sigira lakana kunna ale ni Kulukoro gouverneur ani jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ ba joliba lakɔlɔsili baaraw kɛ fala ye olu kɔni ye daragi caman de jeni o don ko 23 u y'o jeni kunasini ko fana min ye Kulukoro gouverneur ka fɔli la u ye dɔwɛrɛw jeni tuguni fala ye baara in bɛ senna cogo min e ko daragitigiw k'u ma maaw ɲɛ bɛ yɔrɔ minnu ye k'u y'o bila ka t'u dogo han n'Ala sɔnna a ma sini ana jira ale ko sɛnɛ kan maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na kuma tɛ nin waati na Niger ale n'o ye ba joliba ye ale fana kɔnɔna bɔcogo n'a sigicogo fala ye o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ kan ka tigɛ douane bolofara min bɛ Bankmanakaw fɛ yen kunun ko nɛgɛ kanɲɛ 15 waati olu y'u boloda maa dɔ ka fala ye a tigi bɔ Azi jamana na min ye sanu kilogramu 4 ani tilancɛ o tun bɛ a bolo a kun kɛlen don k'o dogo a ka minɛnw na n'i ye sanu in ta k'a lajɛ a musaka bɛ taa se sefa wari $299 ma han o de tun dogolen don a bolo douanelakaw u sera k'u tɛgɛ d'a kan douane yɛrɛ ko nin kalo salen n'o ye novembre kalo ye fala ye douane ka tunɔkantunɔ wulila k'i jɔ dɛ miliyari 124 o kɔrɔ ko taji ni taji baara kɛra ka ɲɛ an bɛ sɔrɔ kɛ dɛ fala ye novembre kalo baara min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale min kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin ye a boloɲɛ laban ye fala ye sabula nin kɔfɛ min ye kalo wɛrɛ ta o b'a sɔrɔ ale kɔni ye wala sɛmɛsaw sabula kalo kura janvier kalo o tile 15 o kan ka sɔrɔ ale baara di Jalo ma n'o ye Sɛki Amala Jalo ye o min bilara ale nɔ na nka baara min kɛra nin ko in hukumu kɔnɔna na sa fo ka na nin sɔrɔ ninnu kɛ ka taa daminɛ Amadu ka baara la fo sisan ni Ala sɔnna a ma ana jida o fana sɛnɛ kan sini
maaw bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na sabula baara in Amadu yɛrɛ nana sɔrɔ douane ka tɔnɔ miliyari 50 de kun do fala ye nka k'a se miliyari 124 ma o ɲɔgɔnna famana ka kɛ dɛ wa min ye nin baara min kelen filɛ nin ye ale fana ko k'a kelen tɛ dɛ n y'a mɛn ɲɔgɔn doniba tala tɛ fala ye ɲuman de b'i la baarakɛla ka ɲi baarakɛla ɲɛmaa ka ɲi baarakɛla ɲumanw de fana b'i bolo o b'a to n'ale taara sa maa min bɛna bila a nɔ na a ye baara bila o da la dɛ sabula o fana ka sɔrɔ o bɛna jateminɛ sisan ale a bila yɔrɔ min miliyari 124 fala ye a taara wuli ka bon dɛ taji ale sɛnsɛnko ɲuman ka se yɔrɔw la DNCC u bɛ baara la su ni tile min ye station kɔnɔnaw la su tɛw ban tile t'u ban min ye gédon Danbɛlɛ ka maaw ye fala ye olu kɔni bɛ ka tajiw sɛnsɛn ka taa n'a ye yɔrɔ caman na nin tile fila in na an kun y'a ye k'a fɔ ko min ye gasoil dɔgɔyara nka o bɔra ni gasoil ye taji feere yɔrɔw la maaw bɛ k'a sɔrɔ dɔɔni min ye tajiko kɔni aranjɔ janba in an famana o ma dɛ tiɲɛ ka fɔ an famana o ma an famana ko o ye n'Ala sɔnna a ma taji baara fana bɛ senna Gawukaw fɛ yen taji mun taara ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger ka tɛmɛ labɛnsanw ka kɛ min ye sirajɛ maaw ye wulikajɔ min bɛ kɛ Wolomasiri tabaw tɔgɔ la Gawo mara la ale ye sirajɛ ye Baru kɛlɛtigi ka yamaruya kɔnɔna ka kɛ ni Masawule ye ale ni Colonel Sanogo ka baaraw ye ko Gawukaw kɔni ye citerne 64 de sɔrɔ nin waati in na ka taa bila sa Gawo yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min fala ye falenfalenw bɛ ka kɛ ɲɛmaaya la douane directeur kura bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ye Sɛki Amadu Jalo ye min ye INPS directeur kɔrɔ o ye Usmani Karim Kulubali ye ale nɔrɔ bilara maa min fɛ sa o ye Idrissa Bakari Jara ye ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye u bɛ labɛn na yaasa ka se ka baara ta maa minnu taara ta ninnu bɛ ka da u kan cogo min kura minnu fana bɛ ka na olu bɛ ka majamu yaasa ka dɔ fara u se u n'u damanaw bɛɛ lajɛlen kan nka fala ye bi sɔgɔmada in na e ni ne taara an ka cɛkɔrɔba dɔ lajɛ peut-être n'Ala ma jan an bɛ sɔn ka dɔɔni k'a la parce que an ɲɛ t'an ka invité la kosɛbɛ nka an ye min lakɔlɔsi wala cɛkɔrɔba in cɛkɔrɔba in bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn a ye fɛn fɔ bi an bɛna nin video mara ye Ismaila Jabate ɲɛgɛnkɛla don nka a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn a ye min fɔ tiɲɛ don dɛ wala jamana kɔnɔ e tɛ se k'i si bɛɛ kɛ baara la ka faso dɛmɛ k'i se bɛɛ kɛ faso ye dɔ kana tilegan dire fɛ k'o kɛra minisiri ye o ka wuli k'a ɲɛ tana k'e ye k'e gɛn ɲɛmaw m'o sɛgɛsɛgɛ m'o jateminɛ o tɛ ko ye tiɲɛ don minisiri bɛ na bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ cogoya dɔw bɛ yen n'olu ma falen fala ye maa mana kɛ minisiri ye o b'a ɲini ka jɔyɔrɔ d'a teriw ka jɔyɔrɔ d'a limanaw ka jɔyɔrɔ de a ka gɛrɛnnadenw ma fala ye ka wuli maaw nɔfɛ u m'a min u m'a bɔ ka min ye kajibina nkalon tigɛ ka da u la ɲɛmaw k'o fana jateminɛ dɛ Mali baarakɛyɔrɔw la bi fɛn caman bɛ fɔ fala ye ni gouvernement yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ninnu yɛrɛ bila u bilacogo yɛrɛ ɲɛnama na fala ye maa tɛ se ka yigiyɔgɔ a kɔnɔna na ɲɛmaaya jɔyɔrɔ bɛ di minnu ma a caman bɛ yen bi fala ye u ma maaw jigi fa dɛ parce que min ye gouvernement yɛrɛ ka baara fana ye a n'a kɛcogo n'a fɛɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na o taabolow de fana bɛ yen e ka na e ye minisiri ye lala yɛrɛ a bɛ se ka kɛ i mɛnnen san 2 nka dɔ ka san 30 baara e bɛna na o daji ko o lebu ko o mago tiɲɛ ka nkalonjugu ta ka da o la ka taa ni sen 2 ye i y'a tiɲɛ ale i y'a tiɲɛ jamana ye parce que maaw bɛ fɛn caman de jateminɛ jamana in kɔnɔ an b'a fɔ fala ye ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ ninnu dɛ nka fɛn minnu bɛ yen bi i m'a ye o don ko n y'a fɔ yan ko mɔgɔw k'u hakili to sugandili ko la sisan parce que mɔgɔ minnu bɛ sugandi kuma dɔw la i b'u ye bi kalo 2 3 fɔ ko k'u wuli ka bɔ yen yan'u ka ta ni jateminɛ kɛra a karima sina a b'a baara dɔn wa a bɛ dɔ ɲɛdɔn a la wa a n'a mɔgɔw bɛ cogo di o ka fisa dɔrɔn i k'a ta ko karisa taga i ka taa baara kɛ k'a sɔrɔ a tɛ foyi dɔn a fɛnw na baara dɔw bɛ yen bi pour que mɔgɔ ka se ka ɲɛ sɔrɔ u la ka ɲɛ yɛrɛ f'u ka k'a dɔnbagaw de ye politiki jɔyɔrɔw bɛ yen o mais baara dɔw bɛ yen olu ye dɔnniya ni fin yɛrɛ de ye
falai wallahi wotro pusela ti se kata ke ko kale bata min ye atogari merceau nga ko nyene bo atese ga ko nyene bo don fen chama ne be nyemo ku hakili to ala ni wati na ni manye kibe mogo wili ule de ka sege u ka tiɲɛ fɔ a tigi ye karisa i b'a fɛ ka nin min kɛ a ti bɛn dɛ a ka di ye dɛ nka a ti bɛn wa n'a bɛ bɛn fana fala ye u k'a fɔ a ɲɛna a bɛ bɛn ni jamana tora ko min nana min ka d'o ye o b'o kɛ ko parce que k'o ye minisiri ye ko jɔyɔrɔ b'o bolo don dɔ la an bɛ taa k'a sɔrɔ jamana fɛn foyi ɲɛnama jɔlen t'an bolo parce que dɔw ta ye ko dɔ kɛra n'a ma bɛn ma tiɲɛ fɔr'u ye u tɛ sɔn tiɲɛ ma de fala ye ɲɛmaa caman tɛ fɛ ka tiɲɛ de mɛn mali kɔnɔ e m'a ye conseil nafa t'u la e kan ka mɔgɔ min conseil aw bɛ taa aw sigi réunion na yan'aw ka don réunion ale bɛ aw 2-3 wele k'a hakilina yira u la n'aw taara kɛnɛ kan jɔnni b'a bɔ a ta la a ka ɲi sa o bɛɛ b'a fɔ ko monsieur le ministre y'a fɔ cogo min voilà ne yɛrɛ tɛ fɛn fara o kan tuguni mais komi nin ko in na sa monsieur le ministre yɛrɛ ye min fɔ an t'a kɛ ten siɲɛ kelen bon an t'o fana filɛ a ka ɲi wa a man ɲi wa tiɲɛ don wa a bɛ jamana nafa wa a tɛ jamana nafa wa o tɛ lajɛ monsieur le ministre ko ten monsieur le ministre y'a dɔnbaga ye fɔlɔ wa baarada b'a yɛrɛ bolo cogo di a yɛrɛ ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ olu kow bɛ cogo di misali don wa maa ɲɛnɛma don wa maa tilennen don wa maa laadiri don wa a bɛ se baara la wa a bilara min kunna a bɛ se k'a ɲɛnabɔ fɔlɔ wa nin bɛɛ de ɲininkali kan ka kɛ parce que maa dɔ bɛ yen i b'a cɛɲumanin ye k'a ye k'a fɔ ko a ka di i ye i k'a fari kan nka fala n'i nana bila jamana baara la i bɛ wo ye dɛ jamana baara i donna a la de i b'a dɔn k'a fɔ ko baara do fala ye n'an tɛmɛna o la min ye nin waati in na ye an ka CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye fala ye ale taalen don Marakokaw fɛ yen baara bɛ Marok kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye CNT ɲɔgɔnnaw ye wasabulonw olu ka lajɛ belebeleba bɛna kɛ yen Mali welela o kɛnɛ ka Marokaw fɛ hakili jagabɔ kɛnɛ don fɛɛrɛw bɛ se ka sigi cogo wasabulon bɛ se ka nafa ɲɛ cogo min na o baaraw olu bɛ sen n'a ye n'Ala sɔnna a ma Maliki Jaw a kɔni bisimilara bi min ye Marokaw ka assemblée vice présidente fɛ fala ye a selen Marokaw olu fɛ yen min mana b'o la n'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ fala ye aw ka aigle u ka maillot o yirala mɔgɔw la bi maillot fila u y'a kɛ fila ye kelen ye jɛman ye kelen ye binkɛnɛnama ye kɛba fana bɔra sisan ka lisi ci an ma lisi min ni aigle minnu taara maa 28 komi an donna ka ban nka n'Ala sɔnna a ma min ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna la fala ye falenba tɛ ko in na koyi a bɛ minnu dɔn kɔrɔlen olu de taara nka kɛba ye min bila ka na yan sɔɔni sisan an na o di maaw ma an bɛ taa fa fɛ fɔlɔ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako
min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don AgriSup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ AgriSup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye AgriSup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la
k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Ayiwa Falaye i tɔgɔma tɔgɔ tɛ lisi la dɛ ale yɛrɛ famana ka jouer aigle fɛ kalalikɛla in ou bien a tɔgɔ yɛrɛ ye di Falaye Sisoko Falaye Sakɔ u y'a bɔ lisi la a yɛrɛ famana ka wele aigle fɛ dɛ e ko Koriwari taga kɛlɛ janjo ma ci ale de para ma ci ale kun jɔn ne den tɛ bɔlɔntan na tugun ale depuis ne dun ye nin fɔ aw ɲɛna yan dɛ ne ye fɛn caman ye ne y'a fɔ yan ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne denkɛ ne ye kangari da ye ka dɛsɛ tu sais n'i ye farikolo ɲɛnajɛkɛla ye a bɛ komi n'i ye dutigi ye i bɛ se ka hinɛ dɛ mais kana ɲinɛ i yɛrɛ de kɔ parce que mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye e kan ka kɛ misali ɲɛnama de ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ma fɔ i kana hinɛ mɔgɔ la sa mais fɛn dɔw bɛ fɛn dɔw la kana sɔn olu fana ma bon joueur fana i ka carrière i yɛrɛ de don fɔlɔ ni i ko bɛndiyaw ni fɛnw ka di ye bon n'i y'o ta i b'o ta mais i tɛ kɛ ballontanna fana ye sinon ne denkɛ kɔni vraiment a yɛrɛ famana ka angɛrɛw Falaye Keita maa mun taara gardien na 3 don nka a bɛ nin bɛɛ dɔn mɔgɔ tɔgɔ bɛ a bɛ nin bɛɛ dɔn ne kɔni bɛna fɔ gardien Jigi Jara filanan Ismaël Jawara sabanan o ye Mamadu Samasa ye ale yɛrɛ bɛ Laval de la Young Africa Jigi b'o la dɔ in o ka tɔn yɛrɛ ko Siri Soya jumɛn de Ismaël Jawara in b'o o la sisan défenseur la maa 9 de talen n'o ye défenseur ye Siku Ɲagate ale bɛ o la Wɔyɔ Kulubali o b'a la Amari Traoré o bɛ o la Mamadou Fofana bɛ défenseur la Ousmane Kamara bɛ défenseur la min ye Ablaye Jaabi ale a fana kun famana ka wele dɛ walima o de tɛ Ablaye Jaabi b'a la Fode Dugure min ye Nantan Gassama ale ni Amadou Dante olu ye défenseur ye Falaye camancɛ mɔgɔ n'o ye milieu de terrain ye Keba terikɛ n'o ye Dudu ye o b'a la Amadou Aïdara Dudu o bɛ camancɛ la Mohamed Kamara camancɛ yɛrɛ fana bɛ camancɛ la Alu Dieng jalatigi danga ale yɛrɛ b'a la min ye Mamadu Dumbuya ye o fana bɛ camancɛ mɔgɔw la Lassana Kulubali o fana bɛ camancɛ mɔgɔw la Mamadu Sangare Yves Bissouma ale ni Ibrahima Sissoko olu ye camancɛw ye sisan sa ɲɛfɛmaw Nene Dorgeles Mamadou Kamara Gawusu Jara Kamori Dumbuya El Bilal Touré Mamadou Dumbuya Lassina Sinayogo aw ni Gawusu Jakite olu de kɔni bɛ fɛnw na Gawusu Jara in ye jumɛn ye min taara Feyenoord la kɔsa in na ou bien ale tɛ kunsigiba in tɛ o ye El Bilal de ye El Bilal est-ce que ale tɛ Bekista de la ale bɛ Bekista de la sisan ou bien Breskita de Bekistas Falaye maa 28 min ni Thompson Fils y'a ta o de ye nin ye su in na ka se k'an ka baabu kuncɛ sa miniti 6 b'an bolo an tun taara musée ale kɔnɔna na bi musée kɔnɔna na an taara maa min fɛ yen o ye maa min tɛ fɔ maa ye tuguni ɲɛgɛnko la an ka jamana kɔnɔ Falaye Mali fɛn belebeleba bɛɛ lajɛlen ye maaba 2 de tɔgɔ bɛ fɔ a la n'i ye siniman ta Ala ma hinɛna Sulemani Sise ani Cheikh Umar Sisoko n'i ye ballontan ta i bɛ Esadi ni joli b'a fɔ k'a tɔ fɔ ka na Joyilani Fana ka dɔ wɛrɛ fɔ tuguni
Sevare ni moti. Nga segu ni marakala be kile olu ta mangela kosbe. On da mangela kosbe. Nga kuma la kita de to gi nyedo awna. Kita du fana ni kasaro nunu ni fon ani birugo nunu fana olu fana be nyanga e. Falai. Okumu kona na sa mi Ismail Jabate ni ale fana fo. Ibabla konate fo. Ni ma fla ni wati na yu seke. Nga Ismail ale ka corona bla yi. Ay Ismail are ko bi ko ashibe yoromi akoni kada ni kofe alni abi desenge a tena na wuri ka job bake tuguni o de kada ere koni are ka la ni o de ay fenfenge kabini aka desengo damine fo kana se ni wati ma a bela jireme mizela so bada na yin turu che minute woro amo yira maula shina yana nga to labe. Alors, on met refondation de là. Bon, on chie Janvar. On fanatisé, nous n'avons plus nos 20 ans, sinon on tombe armé là. Mais on fanatisé mina, au dernier, pour que anga Jamara continue nous ka ufu wale humandon. Voilà. Bon, donc ça fait 8 mètres sur 3 mètres à peu près. Bon, 6 mois de. Mais maintenant là, ça. Je vais faire que je vais min kaf sanin parce que fen do wala ol mal jaay quoi. Bon, ni signes nous ta. Yusuf Taza c'est coco les signes sacrés bamana. Les 266 signes sacrés. Mais en date na do là. Faut y andabama antikiba. Le premier signe au de nous va courir à la courir. Flana est je ou gérard kake. Sabana est étoilé ou douloulia. Sabana est tientigi ou tienka. Ni doukulo et ou buka doukulo de defana. Cléouli ou cléoula. Un bamana ou foste que contemina. Oh, mais à bes gilembe ni minga ou de douaouye. Douaouni barka de bounouche. Donc, andaba maka yamare kondana. Voilà. Nous sera ka faranga. Kosobe. Wati ga du Kosobe. Weka minke farafina ye. Kuba do nebulo. Oh, angoni si jayaranga. Mfana biseka minke. Parce que généralement, l'œuvre survit à son auteur. Une œuvre d'art, voilà. Elle est maintenant à lever. Donc, c'est une manière de les immortaliser aussi. À Bora Dao Dafe, nous savons minke. Bien qu'on a tsega doublé. Voilà. Mais il m'a la coupe seulement. Siga kontola. Siga tola. Ne rekon bolo. Ne antuntal donc kambe mo soro. Nous nyona soro farafina. Ne flandama mun sara o kono fale. Dimini akacha. Ora ke ne barka da alai u an si joka kono an kuye. Akat fengelen rondo katochi en siraka u kanyo mine. U kana fara kwa. Tu kwa shila u kana fara. Katochi en siraka ka nyogo mine. A gelara chugo ni nyonje u kana nyogo mbla. Ni akera mo kulu flying bela jele akera fenfenye no kera sigatala amesere ubesira mga ala kasira de do chien sira de do ma mad bajan photo e netun ta famia chogola sain tum se kake sain ambe tasi blake Mali sekuna lonia ne amba fo lonia de Mali lonia barake bab le bawi bi bibi na niko fanda damba numéro 1 mo chamanta lone niko batungara mo chamanta lone niko alu fane mo chamanta lone niko zazu tungara
n'i ko Cheikh Umar Mayiga Jalma mɔgɔ caman t'a dɔn pourtant ninnu ye Mali tɔgɔ se yɔrɔw la a ka bon hakili ma. Ne yɛrɛ hakili bɛ Jalma ka bɔdi laban min na o kɛra biennale dayɛlɛli ye 2003 stade municipal a tun bɛ so sanfɛ. Voilà, c'est des grands acteurs, des grands danseurs. Ne yɛrɛ Zazu Tunkara Burama Tunkara de Kitala. N mɛnna dɔnkɛla yeli la ma a ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ. Donc ɲinan san kan ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin olu bɛɛ ma ka mɔgɔw hakili la jigin o la. O ye ne hakilina ye, n m'a fɔ a ka kɛ dɛ, n ko n hakilina de tun y'o ye. Amadu Ba Sogonigundɔnna ye a ɲɔgɔn ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ. Ni tun y'a dan ne ma Amadu Ba kelen tun bɛ se a taara diɲɛ fan caman na mais Amadu Ba c'est un être exceptionnel. Bon k'a fɔ ko ninnu bɛɛ y'u si bɛɛ kɛ baara la Filani Dawuda Sangare a m'a fɔ ko a ye n bolo ni fɛn tɛ n bolo ko n ye n ka denbaya fili faso baara ye ko fɛn tɛ n bolo k'a diyara juguw la ni anw ye namaratɔ la ni sɛbɛkɛlaw ye. Effectivement ninnu bɛɛ sara ten fu. Pourtant ils ont donné leur vie entière à la nation. Fisiriwaleya tun tɛ an sɔn ye dɛ. Fisiriwaleya tun tɛ an sɔn ye. Bon ne yɛrɛ kɔni tun bolo n m'a fɔ fɛn wɛrɛ kana kɛ mais c'était une occasion an ka hakili to ninnu bɛɛ la art fan bɛɛ c'est des gens de grands artistes musiciens de non. Bon n tɛ se k'a fɔ ko ɲinɛ kɛr'u kɔ mais ni hakilijigi tun kɛr'u ka baara la o tun bɛ sɔn ka fisaya. Ka i fo ka dugawu kɛ Ala ka jamana kisi. An bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ Ala ka a to an ka se o la. Bon Asimu b'u se la hakili la maliyɛn bɛɛ bɛ k'a faamuya dɔɔni dɔɔni n'an y'a faamuya jamana ko de don n bɛ karisa fɛ n tɛ karisa fɛ o ko tɛ dɛ jamana de ko don. Bon ni an b'a kɔnɔ bi nka an denw bɛ yen an mɔdenw bɛ yen bon ni an y'a to mɔgɔ nana jamana min na diɲɛ jamana bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ pour que i facɛn kana bɔsi la ni an y'a to mɔgɔw kana an ta minɛ na o kɔni o tɛ mɔgɔ ka laɲini ye dɛ. Voilà Ala kana an to janfa la Ala ka jamana kisi k'an bɛɛ kisi a fɛ an ka laɲiniw Ala k'u sabati. Jabate Ismail Jabate an b'a fo k'a waleɲuman dɔn baara a kɛcogo ɲɛna fala ye délégation kunfɔlɔw donna Tumutu bi min ye délégation fɔlɔfɔlɔ minnu wulila Bamakɔ yan bi n'o ye turupudenw ye Joyilani Bamakɔ ani k'u ye région dɔ ta sisan ne ye Tumutukaw ɲininka olu ko u kɔni bɛ yen fɛ polisiw jɔlen n'u da la yen n'o ma n ko n y'a faamu a ka ɲi ten n'an yɛrɛ sera yen a n'a tɔ ɲɛɲini ko foire bɛ dayɛlɛ dimanche nka Tumutu kɔnɔna na bi fala ye maaw sigilen don ka biennale kɔnɔ du caman kɛlen don ka labɛn kɛ u bɛna feere kɛ yaasa u ka se ka dɔ sɔrɔ biennale na Tumutu biennale tafara min nana kɛ min ye ni tɔw cɛ kin bɛɛ lajɛlen turupu kelen kelen dilen n'olu bɛɛ lajɛlen ma o ko ka k'olu jatigi ye o baara bɛ senna Tumutu kɔnɔna na e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Tumutu tɛ komi Moti k'a fɔ ko sini kɛnɛ bɛ taa don 2 lajɛ ka na a ko Tumutu biennale tɛna kɛ ten dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a timɛko ɲuman jira an na su in na ta an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 n'Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ an nana ni kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen ye k'olu da u tulo kan journaliste yɛrɛ lajɛ ba kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ Keba tun b'o kɛnɛ kan an y'an kɔrɔkɛw caman ye u tun b'a kɛnɛ kan ani an dɔgɔninw ni an filanw u caman tun b'a kɛnɛ kan ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ sini Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do